Abe yoro ni wakati na ka amafle amafu ka wale nyimando amafu au bisimila au ka kunafuni bamananka bloma kono nyeta jakasu sanfrala ka bembi alamsa duma sungolo makono klimo ani duro hijira bagini kemenani ani binani nifla dona au ka bi kunafuni dagum fleni baraw damnena no ye kuma ɲɔgɔnyaw ye walasa an ka jamana marabaw yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa jamana mara yɛrɛ bɛ se ka kɛ tare cogo min na n'o an ko ma ko plan d'action gouvernemental o denfaya kun bɛ an ka jamana premier ministre bolo Moktar Wan a kɛra an ka dolanci so la n'u k'a ma ko hôtel Sheraton. APECAM président kɔrɔ n'o ye Bakari Togola ye ko ale kɔni labilala ka taa so kununko cour d'appel fɛ. An ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na birimani lasigiden min bɛ Angleterre jamana kan ko ale bɔra a sigiyɔrɔ la. An ka jamana premier ministre ni o ye Moktar Wan ye kununko ale kun bɛ kɛnɛ denfaya la kɛnɛ min ni kumaɲɔgɔnyaw kɔni kun bɛ sen na walasa plan d'action gouvernemental ni o yɛrɛ ye baarasenw ye baarasen minnu b'a to transition yɛrɛ bɛ kɛ ko sabati ko ye cogo min na wa jamana yɛrɛ mara bɛ se ka sabati n'aw hakili b'a la waati dɔ la u kɔni tun jɔra CNTMAw ɲɛkɔrɔ walasa ka ni programme kɔni walawala minnu kɔni taara ba la u taara ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye walasa a baaratɔ bɛ se ka sinsin cogo min na Sumu Yatara ale bɛ i da don o babu la k'o fɛsɛfɛsɛ. An ka camancɛ fanga maaw ye baara mun kɔni boloda anu ye baara bolo kɔni ɲɛsigi u ka mara wagati kɔnɔna da donna olu bɛɛ lajɛlen na sigi do senfɛ mun ɲɛnamayara an ka jamana yɛrɛ faaba kɔnɔ a kɛnɛ ka camancɛ fanga ministru ka ɲɛma Moktar Wan ale ye kuma ta kuma daminɛna a y'a da don olu yɛrɛ ka camancɛ fanga yɛrɛ baara kɛ cogo la ani ŋaniya min bɛ camancɛ fanga yɛrɛ ɲɛma na baadaw kabini a sigi do fanga yɛrɛ kunna o nɔ kan Moktar Wan y'a jira k'a fɔ laɲini kelen pe de bɛ baadaw la baara ka kɛ jɛlenya ani tileya kan maa kana ɲɛgi k'o sababuya kɛ k'a fɔ k'i ye fantan ye yaasa o laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na ministriw bɛɛ lajɛlen bɛnna u kɔnɔna kuma an'u hakilina kuma dɔ kɔni bila sɛbɛn dɔ kan wa o sɛbɛn kelen jirala ministriw bɛɛ lajɛlen ka département maaw la n'o bɛ tali kɛ département 25 fana na o kɔfɛ mun ye jamanadenw yɛrɛ kumada ye n'o ye conseil national de la transition maaw ye olu fana y'u hakilina di nin sɛbɛn kofɔlen kan ka bɛn ni février kalo tɛmɛnen ye laɲini mun bɛ nin sɛbɛn kɔnɔna na o de ye hali bi lakana ka sabati Mali kɔnɔna na a fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na mara o ka kɛ ka ɲɛ wari dungo jugu o bɛ se ka ɲangi cogoya min na kalan o ka se ka kɛ a kɛcogo la yaasa dɔnni o bɛ se ka bonya lekɔlidenw ma mun ye politiki tɔn maaw ye o fana ka politiki kɛ jɛlenya kan wa bɛnɲɔgɔnya o ka sɔrɔ sigidaw kɔnɔna na kalafili nataw fana ka se ka kɛ i n'a fɔ jamanadenw bala k'a laɲini cogoya min na Moktar Wan ka kumaw la o laɲini ninnu tɛ se ka sabati abada fo sariya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de ka bila sen kan wa maa ka sɔrɔ maa minnu bɛ o sariyaw labaara i n'a fɔ a laɲininen do cogoya min na sabula ko baara in ye fila de ye dɔ ye k'a kuma dɔ ye k'a labaara ko maa min b'a labaara k'o tigi ta de ka gɛlɛn kosɛbɛ wa dɔ fana kan ka bila ka labaaralikɛla jateminɛ fana ko n'o bɛrɛ fana tɛna bɔ u ka laɲiniw kɔnɔna na ka sanga ni basigibaliya ye anw yɛrɛ ka jamana kɔrɔyan fan fɛ Faransi kɔni i bolo fa k'a tun ni o kɛra dɛmɛ ye ka se ka sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 800 kunkanfɛn ta k'a di Mali kɔrɔnfɛyan fan maaw ma walasa min kɔni kɔngɔ jugu min b'u fɛ yen nɔ ani ja min bɛ yen ka se ka u da balo sɔrɔ cogo min na wari in kɔni taara k'a di baɲumankɛ tɔn 2 ma n'o ye ONG Première Urgence Internationale ani Programme Alimentaire Mondial Ali Kulubali ale bɛ i da don a ko la ka fɛsɛfɛsɛ. Mali kunkanko kibaruyaw la ka kɛ ni fɛn min ye kɔngɔ jugu min bi Mali kɔnɔ fo ka taa se jajugu kɔni ma ni fɛn min ye gɛlɛya caman ni o kɔni ye o nati Mali kɔnɔ kɛlɛko fo ka taa se fiɲɛbanako kɔni ma o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye Faransi jamana olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u na wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka jamana kɔni dɛmɛ cogoya min na o de hukumu kɔnɔ Faransi lasigiden min bi Mali kɔnɔ n'u ye Joël Meyer kɔni ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa fɛn min ye ka se ka Mali kɔni dɛmɛ ko ka sababuya kɛ ko fɛn min ye lakanabaliya fo ka taa se fiɲɛbana kɔni ma ani fɛn min ye waati yɛlɛma
ma ko o kɔni kɛla sababu ye ka se ka dankari kɛ Mali ka sɔrɔ ko kɔnɔna balota nasira kɔni fɛ ko yaasa ka se ka maaw minnu be ni olu ye o gɛlɛyaw kɔni sɔrɔ ka se ka olu kɔni bɔ o gɛlɛya kɔni kɔnɔ ko o bɛna o sɔni sigi fɛn ye baɲumankɛ tɔn fila bɔɲɔgɔnko la u bɛ min wele ko programme alimentaire mondial fo ka taa se ONG première urgence kɔnima international ka se ka fɛn ye kasabi di olu ma yaasa u na se ka jamana ba Maliba ka se ka o maaw kɔni dɛmɛ maa minnu be ni u bɛ ni gɛlɛya kɔni kɔnɔna na de hokumu kɔnɔ fɛn ye Faransi lasigiden min bi Mali kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 800 ani miliyɔn 1 bɔɲɔgɔnko ko o bɛna o de ta yaasa ka se ka fɛn ye ba Maliba malidenw minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka se ka o kɔni dɛmɛ cogoya min na o de hokumu kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ kasabi be ko fɛn ye sefa wari miliyari 1 miliyɔn 400 ani 75 bɔɲɔgɔnko ko o bɛna o ta ka di fɛn ye programme alimentaire mondial n'u ko PAM o ma o ka se ka maaw kɔni dɛmɛ ni o ye cogo min na fɛn ye ONG première urgente internationale ko o bɛna fɛn ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka sefa wari miliyɔn 328 ka se ka o di o fana ma ka wulikajɔ kɛ ka se ka maaw kɔni dɛmɛ cogoya min na o de hokumu kɔnɔ Faransi lasigiden min bi Mali kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko bɛɲɔgɔnya baara ɲumanw bi Mali kɔnɔ wa Mali ani Faransi ko bi teriya ɲanama bɛ o kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko o de la o bɛna ni baara ninnu kɔni kɛ maa dɔ fana bɛ Malika don ni o ye Redouane Ag Mohamed Ali ni ale ye commissaire ministre ye fɛn ye Mali yɛrɛ ka baloko ministriso o kɔni na ka kɔrɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ Faransi ka ni dɛmɛ min filɛ nin ye ka ɲɛsin Mali den minnu bɛ ni gɛlɛya b'o la ko na kɛ fɛn ye sababu ɲuman kɔni ye ko ka sababuya kɛ lakanabaliya ye Malidenw kɔni bila gɛlɛya kɔnɔ fo ka taa se fiɲɛbana ko maa minnu bɛ o gɛlɛya kɔnɔ nin nali ko o na kɛ sababu ye ka se ka olu kɔni ka gɛlɛyaw ka se ka o sɛbɛkɔrɔ fiɲɛya cogoya min na o de hokumu kɔnɔ fɛn ye PAM maa ɲɛmaa min bi Mali kɔni kɔnɔna na ni o ye Alu Jɔnge kɔni ye ale ka ɲɛfɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ ko ale ka cakɛyɔrɔ ko o kɔni na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu bi ni gɛlɛya bɛ o la jamana camancɛ bolo yanfan fo ka taa se fɛn ye a kɔrɔfɛ yanfan kɔni ma ko olu kɔni na ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn ye maa ba 60 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu kɔni dɛmɛ cogoya min na ni balo kɔni ye wali fɛn ye kasabi yɛrɛ ka se ka o ci ka taa di maa dɔw kɔni ma o y'a jira fana k'a fɔ maa denmisɛnnin masina minnu fana bɛ yen ni baloko gɛlɛya b'u la walima o balo cogo kɔni man ɲɛ o na ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min fɛlɛ minnu bɛ yen ka se ka olu kɔni bɔ o kɔnɔ o na o bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan cakɛyɔrɔ dɔ ye ni o ye filanan ye n'o ye première urgence internationale ni o ɲɛmaa ye fɛn ye madame Andrea Lafosse kɔni ye ale y'a jira k'a fɔ ko ale ka cakɛyɔrɔ ko ale na i kun sin yɔrɔ min de ma o de ye Ansongo ni ale bi Gao kɔni mara kɔni na ko olu na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka fɛn ye du 340 bɔɲɔgɔnko n'u u bi t'i jɔ maa ba 7 bɔɲɔgɔnko kɔni na ko olu kɔni na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka olu fana kɔni dɛmɛ denmisɛnnin minnu fana bɛ ni gɛlɛya b'u la ani maa minnu fana bɛ ni u bɔla u sigiyɔrɔ la ko u na o sɔnni sigi olu fana kan kosɛbɛ ka se ka olu fana kɔni dɛmɛ cogoya min na o y'a jira fana k'a fɔ fɛn ye waati min bɛ ni o ye sumaw ban waati ye ni nazarakan na u b'a wele ko période de soudure o ti kalo ko cɔcɔ kalo o waati ko o na o sinsin o fana kan yaasa ka se ka mɔgɔw kɔni dɛmɛ o waatiw fana kɔni na o y'a jira fana k'a fɔ fɛn ye jardin sɛnɛw fo ka taa se fɛn ye baganmaraw fo sɛnɛkɛcogo ɲuman yɛlɛmani cogo ko o na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka gwa 100 ani gwa 2 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu fana kɔni dɛmɛ o la cogoya min na ani ka ani denmisɛnninlakaw kala fɛn ye dumuni ɲuman a bi sɔrɔ cogoya min na ani a kan ka kɛ cogoya jumɛn na ani fɛn ye gwa yɛrɛ ɲuman bi se ka kɛ cogoya min na ko maa dɔw na kala o fana na APCAM président kɔrɔ ni o ye Bakari Togola ye n'aw hakili b'a la septembre kalo tile 13 san 2019 ale kɔni tun nɔ minɛna ka dun kaso la ka sababu kɛ kasabi dɔw kɔni tununi a nɔ la n'o bɛ t'i jɔ miliyari 9.4 ni a kunkan fɛn na kalo 20 kaso kɔfɛ Bakari Togola a kɔni labilala ka taa a ka so Aissata Mayiga ale ye ɲinini minnu k'a ko kan an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Sɛnɛkɛlaw ka kuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko APCAM ale ɲɛmaa kɔrɔ Bakari Togola septembre kalo tile 13 san 2019 fɛn min ye an ka kiiri tigi ɲɛmaaba ye ni o ye procureur du pôle économique et financier ale kɔni tun ye ni maa kofɔlen yɛrɛ datugu ka sababu kɛ ŋanamu waleya dɔw kɔni taara ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma an ka kiiri ɲɛmaa procureur ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Bakari Togola ye ko a kɔni tun ye wari dɔw yɛrɛ ɲagami ni o bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 9 bɔɲɔgɔnko de la a kɔni yirala k'a fɔ ko o wari ninnu yɛrɛ kɔni ka na mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri sɛnɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu yɛrɛ wariw de la a kɔni kun yirala k'a fɔ ko walasa Bakari Togola yɛrɛ ka liberté provisoire sɔrɔ ni o ye ka taa ka so yanni kiiriw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka ban o kɔni kun bɛ tali kɛ a ka sefa wari miliyari 3 bɔɲɔgɔnko de sara nka a yirala k'a fɔ ko an ka kiiri ɲɛma procureur du pôle économique et financier de Bamako ale kɔni yɛrɛ ma sɔn o ma cogoya si la Bakari Togola minɛnen k'a don kaso la a kɔni kun ma bɛn a masurunya mɔgɔw ma cogoya si la o de la olu kɔni wulila ka waleya caman yɛrɛ bila sen kan walasa maa kofɔlen yɛrɛ kun bɛ se
ka bɔ kaso la cogoya min na. U y'a yira k'a fɔ ko Bagaritogola yɛrɛ kɔni tun ye an ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ jugɔrɔma don walasa a bɛ se ka ta tuguni ka kɛ Mali yɛrɛ jamana ɲɛmaa ye cogoya min na. O n'a ta bɛɛ nin waleya ninnu kɔni ma se cogoya si la ka Bagaritogola yɛrɛ kɔni bɔ kaso la. Marisi kalo la ka na se avril kalo kɔnɔnaw ma san 2020 fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaakɔrɔ ye Bakari Togola ale kɔni kun y'a kan bɔ wasadenya yɛrɛ nɔfɛ anw ka jamana kɔnɔna la. O de la a kɔni kun ye sebaaya sɔrɔ yani an ka sariya tigilamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la cour constitutionnelle ma olu kɔni ka bɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Bagaritogola yɛrɛ ko a kɔni ma sebaaya sɔrɔ wasadenw ka kalafili yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Mankan de kɔni nana wuli anw ka jamana kɔnɔ kalafiliko in yɛrɛ lahalaya la fo an ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ ka fanga kɔni nana jaso utu kalo tile 18 san 2020 ka kɛɲɛ ni waleya ninnu yɛrɛ ye. O kɔnɔna de la fɛn min ye Bagaritogola ale kɔni kun labilala an ka fintigilaka dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw walasa a ka taa a yɛrɛ furakɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ la an ka Bamako faaba kɔnɔ barisa a kɔni kun yirala k'a fɔ o wagatiw la ko a kun man kɛnɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ a tilala ka segin ka taa kaso yɛrɛ la tuguni. Kalo 20 bɔɲɔngo de kɔni kelen kaso la fɛn min ye an ka kiiriso min n'a bɛ fɔ ma ko cour d'appel de Bamako ale de kɔni filɛ ka yamaruya yɛrɛ di ka Bagaritogola bɔ kaso la ni a ka taa kaso. An ka jamana camancɛ marabolo ka taa se an ka jamana kɔnɔfɛ marabolo ma ni o ye Sahel fanfɛlaw ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan bolo kɔni sinen don nin yɔrɔ kofɔlen na ka sababu kɛ kɔngɔ kɔni kɔtigɛbali ye ka sababu kɛ ja min kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na o kɛra sababu ye min bɛ bagan saya yɛrɛ caya kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen na. Sikaso mara kɔni fo ka taa se nin wagati kɔni ma fɛn kɔni kuma olu kɔni sɔrɔ nka nin waati laban ninnu kɔni na Sikasokaw yɛrɛ ko olu kɔni sirannen don kosɛbɛ u ka sɛnɛkɛkow la ka sababu kɛ bɔnbɔnci wale kɛbaw kɔni sigiyɔrɔ ta bɛn nin yɔrɔ masina ninnu ma wa u kɔni bɛ to ka taa munumunu olu dafɛ dugu dɔw la. Aissata Mayiga ale ye sɛgɛsɛgɛli minnu ka ko kan an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. An ka jamana ni Burkina Faso fo ka taa se Niger ma olu bɛɛ lajɛlen dankun na. A kɔni yirala k'a fɔ ko banbacimaw ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kelen n'u ka gɛlɛya se maa minnu ma ko bɛ tali kɛ maa 3 bɔɲɔngo o ni a kunkanfɛn de ma. A yirala k'a fɔ ko o de kɔnɔna la ko fɛn min ye denmisɛnnin yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu tɛ san 5 bɔ ko ni fɛɛrɛ kɔni ma bila sen kan ko o 1 bɔɲɔngo ko kɔngɔbana de kɔni bɛna olu yɛrɛ minɛ n'a bɛ fɔ o ma ko malnutrition aiguë. Jateminɛlikɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye banbacimaw ka waleya jugu yɛrɛ kɔlɔlɔ de ye maaw kan. O de la yirala k'a fɔ ko fɛn kɔni ye banbacimaw ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka anw ka jamana yɛrɛ yɔrɔ caman yɛrɛ minɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ banbacikulu dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Ansardine du Sud. A yirala k'a fɔ ko banbacimaw kɔni bɛ ka gɛrɛ fo Sikaso fanfɛlaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na barisa kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko banbacima dɔw yɛrɛ kɔni minɛna an ka finitigilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ Sikaso yɔrɔ min ma ko Kafalo Kɔlɔnbugu ni o yɛrɛ ni Côte d'Ivoire jamana cɛ man jan ɲɔgɔn na. Marisi kalo tile 30 san 2021 o yɛrɛ kɔnɔna la fɛn min an ka finitigilakaw ye Sikaso kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarme olu kɔni ye siganama 5 bɔɲɔngo de minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Zantigila Dandereso fo ka taa se Ceyere yɛrɛ ma. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Faransi finitigilakaw ye n'o ye Barkanimaw ye olu ka baaraw kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko de kɔni kɛra sababu ye ni banbacimaw yɛrɛ caman kɔni fana bɛ ka bɔ kɔrɔn fɛ ni ka jigin dɔɔni ka na an ka jamana fantɔw yɛrɛ fɛ. A yirala k'a fɔ ko an ni Côte d'Ivoire kɔni dankun na ko banbacimaw kɔni yɛrɛ bɛ ka waleya caman kɛ nin yɔrɔ in na sisan ko wa ko hali dogona yɛrɛ t'a dɔw la bilen barisa an ka finitigilakaw ka pɔstu dɔ bɛ an ni Côte d'Ivoire yɛrɛ kɛrɛfɛla la n'a bɛ fɔ o ma ko Kajolo. A yirala k'a fɔ ko juin kalo tile 10 kɔnɔna la san 2015 fɛn min banbacimaw ye u kɔni waleya cɛjugu yɛrɛ ta ka ɲɛsin olu ma fo finitigila ka kofɔlen dɔ yɛrɛ fatura o kɔnɔna la ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Basiaka Kone. Sikaso region kɔnɔna a kɔni yirala k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko banbacima caman kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la ko kɔni bɛ ka na jɔrɔ yɛrɛ bila burusikɔnɔmaw yɛrɛ la barisa bɛɛ lajɛlen kɔni sirannen don i ni yɛrɛ bɛna lakana cogoya jumɛn na. Sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'i ye ko gɛlɛya kɔni nana jamana camancɛ bolo la ko sababu ye banbacimaw ye barisa u bɛ maaw bali ka sɛnɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na wa maa caman ka bagan yɛrɛ kɔni fagara kɛlɛw yɛrɛ kɔnɔna la caman yɛrɛ fana ta kɔni suɲɛna. Fɛn min ye an ka sɛnɛkɛyɔrɔba yɛrɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Office du Niger a kɔni yirala k'a fɔ ko dugumisɛnnin minnu b'o yɔrɔ fanfɛla la n'o dɔ bɛ tali kɛ Farabugu la ko banbacimaw kɔni bɛ maaw yɛrɛ bali ka sɛnɛ yɛrɛ kɛ fɛn min ye malo sɛnɛ yɛrɛ ko o fana kɔni teliya ka se ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu dɔw
dɔw la o de kɔni kelen do jɔrɔna ko ye ka ɲɛsin an ka sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ma barisa u y'a yira k'a fɔ ko ni nin ko in tora sen na ko yala ɲina sɛnɛ yɛrɛ bɛna se ka kɛ wa walasa kɔngɔ kana don anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔ fɛn min ye baloko jateminɛli kulu dɔ ye ni a bɛ fɔ o ma ko groupe de travail sur la sécurité alimentaire et nutritionnelle olu kɔni bɛ a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa fɛn min ye kɔngɔ ye o kana se ka don anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔ u k'u hakili to maa la se bɛrɛ tɛ maa minnu ye o ni maa minnu fana bɛ burusi kɔnɔnaw la n'u yɔrɔ ka jan kosɛbɛ fɛn min ye an ka sɛnɛkɛyɔrɔba ye zone office du Niger lakana ka se ka sabati yen nɔ fo ka taa se yɔrɔ fantɔw ma walasa fɛn min ye sɛnɛ o bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na kɔngɔ kana se ka don anw fɛ yen an b'an sɛnsɛn k'an kunsin an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw ma. Nigerkaw fe no u ka gouvernement kuraw sigira u ka ministre ɲaman kelen kɔ ka a ka kalikanw bila u ka nin gouvernement nunu bɛ t'i jɔ ma 37 bɔyɔngo la min ni muso 5 bɛ o la a yirala k'a fɔ u ka nin gouvernement kofɔlen a kɔni lakurakurayara kosɛbɛ ka sabu kɛ fɛn min ye denmisɛnnakaw ye olu caman kɔni donna a kɔnɔ wa nin gouvernement kofɔlen yɛrɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye fanga tigilamaw ka parti n'a bɛ fɔ o ma ko MRN Mouvance pour le Renouveau National olu kɔni fanba de ka ca a la ni olu yɛrɛ dɛmɛ do u ka jamana kuntigi kura Bazoum Mohamed ma min ni ale yɛrɛ sigira fanga la avril kalo tile fɔlɔ tɛmɛnin ninnu na parti min n'a bɛ fɔ o ma ko PNDS a yirala k'a fɔ o parti ma o caman kɔni nɔ labilala fo ka bɔ minisiri 3 bɔyɔngo la minisiri min ni ale ka baara ɲɛsinnen do u ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw ɲɛnabɔli kama Asumi Masudu ale ni Alkash Alada ale yɛrɛ kɔni ka jɔyɔrɔ falenna k'ale kɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen do u ka jamana kɔnɔna kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma minisiri min n'a bɛ fɔ o ma ko Alkasum Indatu ale yɛrɛ kɔni bilala u ka jamana yɛrɛ lakanaliko ɲɛma u ka minisiri d'Etat tɔ kelen sa o ye Risa Agabulaye ale yɛrɛ kɔni ye u ka jamana kuntigi Bazoum Mohamed kɛrɛfɛma ye parti 3 min bɛ u ka jamana kɔnɔna la ni olu yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnna minnu ye fanga tigilamaw yɛrɛ ka partiw ye olu kɔni jɔyɔrɔ de kɛra nin cogoya ninnu na a bɛ fɔ min ma ko PNDS olu ye jɔyɔrɔ 11 bɔyɔngo de sɔrɔ minisiriw la parti wɛrɛ min n'a bɛ fɔ o ma ko mp4 olu ye jɔyɔrɔ 5 sɔrɔ parti tɔ kelen bɛ sa n'a bɛ fɔ o ma ko MNSD olu ye jɔyɔrɔ 4 sɔrɔ nin gouvernement kofɔlen kɔnɔ Chadi jamana kunnafoniw na u ka jamana kɔnɔndenw kɔni bɛna wele ni kari nata ninnu na n'o bɛna bɛn avril kalo tile 11 ma ka t'u ka jamana kuntigi kura suganti n'i ye jateminɛ kɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye maa 10 bɔyɔngo ye olu de kelen bɛ k'u kan bɔ jamana kuntigiya nɔfɛ hali n'a y'a sɔrɔ u ka jamana kuntigi kɔrɔ Idriss Déby ni ale yɛrɛ bɛ fanga la nin ye a san 30 ye ale bɛ k'i kan bɔ ko kura manda 6nan nɔfɛ Chadien maa 7 ani kɔ bɔyɔngo olu de kɔni tɔgɔw donnen do yaasa u bɛ se ka t'u ka karitiw nɔfɛ cogoya minnu na ni o y'u ka vote kɛ sɛbɛn ninnu ye hali sisan a yirala k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ olu ma se ka tɛgɛ da u ka nin kariti kofɔlen kan ni o kariti in de dun b'a to i bɛ se ka i ka kalafili kɛ maa dɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko Adu Muhammad ni bɛna kɛ ale siɲɛ fɔlɔ ye ka kalafili a y'a yira k'a fɔ ko kariti ninnu sɔrɔli kɔni ma nɔgɔn cogoya si la ko u bɛ taga nin kariti sɔrɔ yɔrɔ kofɔlen ninnu na mɛ u tɛ ka se ka u ka karitiw sɔrɔ ko a bɛ maa dusu kasi kosɛbɛ ale fɛnɛ kɛrɛfɛ maa 5 wɛrɛ olu fɛnɛ bɛ o lahaliya kelen ninnu na Aladoum Etienne ni ale yɛrɛ ye bureau ɲɛmɔgɔ ye ale y'a yira k'a fɔ ko karitiw caman kɔni nana minɛ nka halisa ko kariti caman wɛrɛ olu kɔni labilalen tɛ fɔlɔ jɛkulu minnu sigilen don yaasa ka se ka u ka cɛbɔw ka se ka olu kɔnkɔrɔma don olu kɔni wulilen don kosɛbɛ yaasa fɛn min ye Tchadiens ye ka u wele u ka t'u ka kalafili sɛbɛnw ta yaasa u bɛ se ka voter cogoya minnu na o jɛkulu ninnu cɛla sa jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni ye u ka fanga tigilamaw ka kɛrɛfɛmaa ye ni olu ka jɛkulu tɔgɔ de ye ko Tchad d'abord diɲɛ latigɛ don o don olu kɔni bɛ wuli ka taga se sugu kɔnɔnaw ale ni fan tɔw bɛɛ lajɛlen na ni yaasa u bɛ se ka maaw kɔni ladɔnniya u ka t'u ka karitiw kɔni nɔfɛ cogoya minnu na Centrafrique jamana kunnafoniw na kunnafoniya dɔw dira tɛnɛn tɛmɛnen Ali Darasa fɛ ni ale yɛrɛ ye banbagati jɛkulu n'a bɛ fɔ o ma ko IPC o ɲɛmɔgɔ ye min ni o kɔni bɛ ka kɛ kumaɲɔgɔnyaw caman ye nin yɔrɔ kofɔlen na a ka nin kumaɲɔgɔnya sɛbɛnfura ninnu kɔnɔna na min ni a yɛrɛ kɔni sɛbɛntiyara RFI ni o ye kunnafonidiso dɔ ye olu bɛ k'a yira k'a fɔ ko nin banbagati ɲɛmɔgɔ in kɔni
a bɛ kini i sen bɔ nin jɛkulu kofɔlen na n'a bɛ fɔ o ma ko CPC ani ka i sen don fɛn min ye bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn min kɛra Khartoum n'a bɛ fɔ o ma ko accord de paix yaasa bɛn bɛ se ka sabati Khartoum yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na ko a y'i i sen don o de la hali n'a y'a sɔrɔ décembre tɛmɛnen ninnu na a kɔni kun sɔnnen tɛ o waleya ninnu ma cogoya si la nka a yirala tuguni k'a fɔ ko nin kumaɲɔgɔnya min kɛlen filɛ nin ye sa a kɔni kelen don ŋunuŋunukanw caman de ye u ka jɛkulu kɔni kɔnɔna na minnu ni jamana ɲɛmaw yɛrɛ kɔni u dalen t'a la kosɛbɛ jɛkulu in yɛrɛ maaw ni o ye CPC in ye olu fɔlɔfɔlɔ de kɔni wulila ka kuma ni sɛbɛnfura kofɔlen in na k'a yira k'a fɔ olu kɔni ma jɛn'a ye cogoya si la wa sɛbɛnfura in kɔni tɛ sɛbɛnfura jɛlen ye o bɛ ka yira k'a fɔ ko nin ye jamana ɲɛmaw ka ma hakili ɲagami de ye yaasa fɛn min ye banbagaci wale kɛba maa tɔw ye olu bɛ se ka fara accord de paix kan min yɛrɛ kɛra Khartoum kɔnɔna la cogo min na Abubakar Sidiki ni ale yɛrɛ ye CPC kumalasela ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni tɛna olu bɔ u jakan cogoya si la ka sabu kɛ ko olu ka banbagaci waleyaw ni o ye rebellion ye olu kɔni bɛna taga n'a ye hali sisan hali n'a y'a sɔrɔ u ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna o a kɔ ko olu kɔni bɛna tɛmɛ n'u ka baaraw ye a kɛcogow la Berimanikaw ka lasigiden min sigilen Durukaw fɛ yen a yirala k'a fɔ ale wuli la u ka fintigilaka maa dɔw fɛ o kɛra ni alamisadon ye avril kalo tile yani o ko ninnu bɛɛ lajɛlen cɛ a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye ni lasigiden kofɔlen ye a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye finitigilaka dɔw ye min ni olu yɛrɛ kɔni ye fanga masurunamaw ye olu kɔni dɔw kun taara ka taa ale yɛrɛ ka cakɛbon ni o ye ambassade ye ka taa o bɛɛ lajɛlen minɛ ko a kɔni tɛna don a kɔnɔ cogoya si la yɔrɔ min bɛ f'o ma ko Rangoon maa min bɛ yen n'a bɛ f'o ma maa dɔnnenba ye Birimani yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko fanga bɔsi min a kɔni kun bɛna kɛ kɔnɔna ale yɛrɛ kɔni i sen da o kɔ ni o kɛra février kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ninnu o maa kofɔlen kɔni minɛna ni maa ninnu fɛ ale ni maa caman wɛrɛ minnu ni olu ye maa dɔnnenba ye u ka jamana kɔnɔna na u bɛ ka tigɛ da olu bɛɛ lajɛlen ka kelen kelen Birimani lasigiden kofɔlen Londres kɔnɔna na ni ale de ye Kiyawo Zuwar min ye a y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ye su bɛɛ lajɛlen ban a ka mobili de kɔnɔna na a ka ambassade yɛrɛ masuruna la ni o kɛra quartier min na n'a bɛ f'o ma ko mp4 ka sabu kɛ ko a kɔni balila ka don a ka cakɛbonda kɔnɔ hali sisan ambassadeur kofɔlen a bɛ ka a ɲɛfɔ ko ni maa kofɔlen ninnu ni o ye fintigilaka dɔw ye o Birimani yɛrɛ jamana kɔnɔdenw de don u y'a bali ka don a ka baarayɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na u tilala ka yamaruya di ko a ka taa ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka sabu kɛ ko u tɛ a jate u ka jamana lasigiden ye Royaume Uni jamana yɛrɛ kɔnɔ nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni bulonba kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka a laseli k'aw ye an kɔni bɛ jɛ ka dugawu kɛ jamana in ye yarabi ala ka bɛn sinsin an ka jamana kɔnɔna na aw kan bɛn wagati wɛrɛ